بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تفي شريفلا لجباو أمبادي ألفي ألك هنا أناك كشي أناك بركة ألك jidi an kelengelena bela jelenka san ba flantan wara mauludu ala sona fetira mali koron ana tlebe bani anin baba fan bela jelen fe ni mina ke ashien folo ye an karamogo sayyid Sharif Badra Ali Ousmane Haidara aleketa anyina maya kita kono ka fara jamiyatu ansardin chebauka kita ansardin tonde ana lamunun dugu olu bela jele kene belebele labe ninga an karamogo denge kumbe anaka serakulu December kalo tletan anin kele san bafla ani tan woro la min sorola kumeni kene kan an ga nyama daw fe Alhamdulillah mbadeu nine bela jelen banen kofe kuma nana di Haidara den Haidara ma Sayyid Sharif Badra Ali Ousmane Haidara ayemi lase anganya madafe yani kene ani sukura bi ala bulu ya rabbi ama rako di ambela jelen andona kita konna la kasoro kere munumbe ambani ala fe ala bulu jidi andona kasoro toro ko munumbe ambani ala fe duni ala ko ke toro boli labangu nyuma ni sukura ala ko di ambela jelen islamé ala ka dem islamé ademe ba wala ko dem ala ka anye ademe bawla rabbi ama ala ka fara ademe bawka ala ka hina anga tabola ambani ni ala fe mimbe woni ala che rabbi ama ala ko yafa mimbe woni jonche ala ko ta uye ambani ni ala fe bana bato mun be kene kono ya ala ka lafiya di bela jilema kene abato mun be ala ka kene o jidi so munun biya ni ke munun biya ni furu kube ma o mala ambani ni ala fe ala ka furu barkamadi dengo ala ko no ya ala ka hamum bela jide gla minu ni ala tabibe ambani ni ala fe ni aw ala ka be fatu ala ka islamaka ala ka wede bi se amadomina aka sora na da binyon fe ala ko latike ala ko ka ka ala ya ko kama irana so ko kama sallallahu rasul sallallahu alaihi wasallam ambi do seydul kalki ka bangele ko ko nala mi aturan sardin fu dati ko limina anyina ngana kita ko nala la ka dine mi ambi se ka ambi doni min do ala no e fitini mi ni ambo do ano kla anangara mo ani ankanu baw ano kla ira tamani noche gatana do ko nala ma obela jile ba don na fu yemi noy Muhammad alayhi salatu wasalam sari ala ya ke kirai ka ke kira foloi ala ba tuguni ka ke kira labai akwati kira wala chi mi ko abada ko ya dayoyi ako ay tieda chemi kanu kamala de poti ko ya da Muhammadu dorone aha amblo ka bangeli karo wallahi amblo ka bangeli karo de kaj membe mi nga boka tene kalo hey kalo membe mi nga boka tene kalo inga hey mukama ebisi da kalo banani no e ala e minu fo qur'ana konnala ala e kalo banani minu site ebisi ka ye ka fo ko ala e ru fo qur'ana ko ni ala e rek makani ay ni kalo nunu fo ko ni kalo nunu ye la roma kalo ni kalo ni kalo barka mo ko ala ye ni fo qur'an o kuma dola
ni ka miri majja ne ka famu mallabuli ke enya bita jo nani de la ka foko Muhammadu yere bangi kalo kuti adumba c'est-à-dire ibo bla kalo gwanza on fait kasoro ni fenga nga bla bele o fait ka bla c'est-à-dire kuma de be ambla ko mananga ko ci ko law ka famu ya amba ko ka bla nyote ale bongeli kalo woni kalo fu manga ay dalu e me dalu kelen ndoro Qur'ane min ye kalo nani fiye ebi yingali ke yelma kalo nani vora Qur'ane ndigira de fe wa wal ma digire mota de Badra kalo nani min fora ko ala kota ko ni kalo nunu ngabu ebi miri de ka fo ko yelma ni kalo nunu ngu ya dona jofe Allah joyi ni kalo nunu kusa mandiya fo anye ni ala ye kalo nunu mboya aya buya ni joyi aya di joma ko ka fo awye ku kalo ngabu Muhammadu ando kala mna tade na Abdullah de ibo bange kalo ibo bla ro jumena mingira sawbe ye kalo ban nani to otmana o bange kalo ibo bla ro jumena la place jumena lameo ame min ala fe o de famu mai wallahi ame min ala fe o de famu mai atli mai nyote segindi ke fiu Muhammadu Mustafa ka bangeli kunam abada anti segango ka foko amina anyere jo ka fo do kwati be wal ma do kwati be abada HAIDARA wallahi ala sona ma on debe no ka amena aka no kuma samani danven jiti ni jumenyi Ali ibn Abi Talib karamala waji ala yake min yada sanuya na masujudu bi buli billah ala yake min korota ala yake min kusa mandiya kira yake min boya kira ka sabo HAIDARA ako ale bora ni aliyu indela ko ikado aliyu fele bora ale Muhammadu Mustafa ko ikado ale Muhammadu bi chogomina aliyu bi tele olu bela dele de jori ni o kuma kai abi kuma kitabu jumen kono kitabu imba fo ko ni matu al kubra ni matu al kubra kitabu en to ko dewi ni aliyu kuma kai ako jogodi ako mo minu ye Muhammadu Mustafa ka bangeli kalo ponya mo minu ye aponya ko nuna be ne aliou kuma kai ako ma minu ye Muhammadu Mustafa ka bangeli ponya ka foko apangeli sera ko ni ya kaloi ko ma minu yo ponya ani ma minu zera ka ke ka mani bi on fara nyoka alna kere ka de mayade i muso ni dew ko lu fara nyonga ka foko Muhammadu bi bangebi wal ma Muhammadu bangela ni mbol e ni kalo indela anga ni so jakke ko Muhammadu yo ke aliou ko billahi ko lu tisafiu ko fuka saka soro ko ni manya HAIDARA ni matul kubra o de ba ako lu tisafiu fo o kasa ka soro daledo alala ko fe dum ko ikado ko o lu ti fese na ara ni ngalla ni aliou kuma kai wallahi halika darima on bele jide ka nga do nga ngabi filata nganunu nde fenye ami femunu ngo mani du nga fam ya ko mi nanda na dine ko kumu konnala ninde nanda na dine ko kumu konnala no de islam ya ko hukumu yi o de kama amini hadisa ufo ka ama yeroblani hadisa ufo la awye yote hadisa fo kunde kira wange kalola hadisa fo kungo ikala pida mukamara de ko Qur'ane konnala ako Muhammadu nunta wo selma envoyé comme une miséricorde dans les mondes ni ara makane dal ba de makam mais aw be hadisa ta ka tu wala munan doni ba ko bi ko do commandere kala nen ko
ni kalandenw dɔra ka fɛn dɔw fɔ kalanden ɲɔgɔn bɛ taa kitabu ta k'a lajɛ n'a sɔrɔla a bɛ yen o de b'an bila hadisa kɔnɔna n'o tɛ ala ka kumakan kɔfɛ bilahi hadisa ko kuma tɛ abada kuranɛ haya kɔfɛ hadisa ko kuma tɛ ayi ni maa o maa ye kuranɛ haya kɔfɛ ni maa o maa ye hadisa ta ka tugu o la walima ka hadisa ta ko i b'o kɛ dalu ye c'est-à-dire i joli bɔnni dakara silamɛya kɔnɔna la a ye dɔnniba ɲininka i faali de dakara silamɛya kɔnɔna la barisabula ala ye min fɔ e yɛrɛ jɔr'o sɔsɔli siga t'a la o la ala ka kumakan kɔfɛ maa foyi tɛ yen ko maa dɔ kan ka hadisa dɔ minɛ o la abada fo n'a kɛra i mago bɛ ka ɲuman bɔ a la i n'a fɔ n bɔra ka hadisa in fɔ a ye cogo min na ni maa min ye kira ka bangeli nisɔndiya kɛ walahi fo ala ka bɔda k'i ɲɛna fo i ka sa ka sɔrɔ limaniya sabatilen b'i dusukun ni maa min sɔnna k'a ɲɛnamaya ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka hinɛ adamadenw na walahi fo ala ka lahara ɲininkali fɛsɛfɛsɛli nɔgɔya ye ni mun ye ala de ko n ye muhamadu ci danfɛn bɛɛ ma pour que danfɛn bɛɛ bɛ se ka nɛɛma sɔrɔ siga t'a la k'a ye kira ci a ma di foyi kan danfɛn bɛɛ bɛ se ka nɛɛma sɔrɔ cogo min na ko jɔn ni jɔn silamɛw ani silamɛdaw cɛw ani musow jinɛw ani adamadenw ani ka fara baganw ko kira cira ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɛɛma sɔrɔ wallahi tiɲɛ tɛ nin kuranɛ haya in kɔfɛ anw bɛ taa yɔrɔ jumɛn na kira cira ko kafiriw ani silamɛw ko bɛɛ bɛ se ka nɛɛma sɔrɔ siga t'a la mais maa min ci k'u mana kɛ ko kafiriw ni silamɛw ka nɛɛma sɔrɔ bagan ka nɛɛma sɔrɔ adamaden fɛ ala n'o bange kalo dɔgɔyara i bolo dɔrɔn bilahi i k'a dɔn i ka seli t'i i ka sun t'i kisi i ka hiji t'i kisi i ka jɛgɛ t'i kisi Kulibali dɛ n'an tɛ sama ninnu nɔfɛ ninnu ye fɛnw de ye an b'a fɔ mun bɛ se k'a faamuya cogo min na siga t'a la walahi ɲɔ tɛ anw tɛ sama nin nɔfɛ barisabula anw bɛ min dɔn a la ni maa min m'a kɛ i yɛrɛ de b'i yɛrɛ ɲininka maa min cira ko danfɛn bɛɛ ka nɛɛma sɔrɔ ni e ko i b'o nɔfɛ k'o ye tiɲɛ ye ko i y'o ka mandon ye ni i dɛsɛra k'o nisɔndiya jira adamadenw na walahi i t'a ye abada min b'i da o tɛ tiɲɛ ye fiyewu ayi nka kuma mago ti foyi la fo n'a kɛra aw k'a faamuya bi la kuma mago bɛ nin dɔrɔn de la ɲɔ tɛ an dɛmɛ na ma olu b'o kun kan a dagali n'a dagabali an dɛmɛ n'o k'a mɛnna ko an dɛmɛ n'o k'a bɛnna an dɛmɛ n'o k'a mɛnna wa ala yɛrɛ nana ni o commandé ala nana ka na o jɛ anw bɛɛ lajɛlen ye anw b'an ka dɔnni ta yɔrɔ min na k'a fɔ ko n'i kalanna ye ko i ɲɔgɔnna dɔnnibaa tɛ yen ko n'i kalanna ye ko i kɛra kira yɛrɛ ye a ye ɲininkali kɛ bi a bɛ cogo di n'o ye arabi saoudite walahi ni chaîne TV chaîne bɛ maa min bolo e k'i jija dɔrɔn i ka Makan capté dɔrɔn i k'a lajɛ min bɛ yen ni an bɔra yen an bɛ bonya n'an bɔra yen an bɛ kɛ kira ye n'an bɔra yen an bɛ kɛ dɔnnibaa ye aw k'a lajɛ bi Makan b'a la ka mɔlidu kɛ cogo min na diɲɛ bɛɛ diɲɛ bɛɛ salo ka terrain fara tew ka bolontan terrain fara tew u ye dalilu ɲini a bɛ ni ɲinanta ye dalilu laban min sɔrɔ la ko mɔlidu in kan ka kɛ di Makan bi da an bɛ kalan yɔrɔ min na n'an bɛ na k'a fɔ an ɲɔgɔnna tɛ yen olu de b'a la ka mɔlidu kɛ bi ni ala ka dɛmɛ ye ni ala ka se amin o kama n'anw dɛmɛna walahi ala kana jɔ diɲɛ fitinin min bolo kana jɔ ala kana bila abada n'u ye taa da ka fitinin min b'i bolo dɛ o t'i bolo diɲɛ fitinin min b'i bolo o t'i bolo wallahi n'u ye taa da kan ana laban ka faga k'a t'i bolo wallahi olu ko jamana in kɔnɔ yan bi tɛ dɛ wada ayi bi tɛ kɔrɔba bɔra k'a fɔ olu san 70 san 70 ale donna kalan na a y'a fɔ kita yan ne siga t'a la ale donna kalan na san 70 ani kɔ
asambi wolofila ni kɔ bɛɛ lajɛlen na olu bɛ mɔdu kɛ san o san la ilaha illallah Muhammad amin an ti jɔli an mago bɛ jumɛn na dɔrɔn k'u bɛ aw k'a faamuya aw tɛgɛ ka se ka minɛ an mago bɛ aw k'a faamuya aw tɛgɛ ka se ka minɛ a banna pewu an ye jɔyɔrɔ min ye bi na n y'o de fɔ a ye an ka dɔnni ɲiniba ye min ni min bɔra yen kaba dɔrɔn i kɛra kira ye olu b'a la k'a kɛ bi prévu congrès da ye ka t'i ɲɛ jɔ den da i yɛrɛ k'a ye o awɔ kɛ karamɔgɔkɛ y'a f'i ye a sɛbɛnlen don livre la o tɛ dɛ taa tile lajɛ Arabie Saoudite o kɔfɛ i ye dɔnniba ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛɛ n'a kan mɔlu in kɛli a kan ka kɛ a kan ka kɛ k'an ka kira ka sɔnmandiya jira k'an ka kira ka bonya jira k'a ka bangeli jira k'a fɔ k'a kɛra anw ma nɛɛma ye anw n'an sigiɲɔgɔn kafiriw cɛ anw n'an sigiɲɔgɔn musow cɛ anw n'an sigiɲɔgɔn denmusow cɛ anw ni an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ laadiriya ni bɛn a kɛra anw ma nɛɛma ye mun kama an y'an sigiɲɔgɔn musow to yen kira kama an y'an sigiɲɔgɔn denmusow to yen kira kama an ye wali nafolo to yen kira kama an ye namara dabila Mamadu Mustafa kama an ye jɛnɛya dabila Mamadu Mustafa kama wa anw ye seli dɔn Mamadu Mustafa kama cɛkɔrɔba den wala n'aw m'o nɛɛma jira anw kafirila bisa wallahi n'an ma nin nɛɛma in jira an kafirila bisa mun kama an zona k'an kilen cɛ min kama an y'an kilen a kama mun kama an ye dɔnniya dɔ de sɔrɔ a la ni o ye mun ye n'o y'a yɛrɛ jogo ye n'o y'a yɛrɛ jogo ye n'o de ye ala ko kuranɛ kɔnɔna la a y'a fɔ Mamadu Mustafa alayhi salatu wasalam ala ko cogo di et tu as certes une moralité imminente ni kumakan dakurunya fitini a ma ko dɛ a ko Muhammadu et tu as certes d'une moralité imminente a man jan dɛ ayiwa ni ala kumakan kuranɛ kɔnɔna suratul ni ala kumakan de kuranɛ kɔnɔna la a ko Muhammadu ne bɛ kabakoya e Muhammadu Mustafa la ne min y'i kɛ kira dɛ ne min y'i bɔ Aminata ni Abdulayi la dɛ ne yɛrɛ de bɛ kabakoya e Muhammadu la i bɛ jogo ba la ni ala yɛrɛ kumakan ye ni ala yɛrɛ kumakan ye cɛ ba de kumakan ko ale yɛrɛ bɛ kabakoya Muhammadu la ale min y'a kɛ kira ye ale yɛrɛ bɛ kabakoya la Muhammadu bɛ jogo ba kan a ko Muhammadu ko nin bɛɛ kɔfɛ que tu verras et ils verront a ko Muhammadu nin bɛɛ kɔfɛ i bɛ min kan dɛ i yɛrɛ bɛ n'a ye o wa i bɛ min kan o bɛ na i bɛ jogo ba kan ne yɛrɛ ala bɛ kabakoya i bɛ jogo belebeleba de jogo min b'i la jogo kɔda de don ni ala kumakan ye Muhammadu kuranɛ kɔnɔna ale min y'a kɛ kira ye siga t'a la tellement yɛrɛ ka Muhammadu bonya fɔ la ilaha illallah Muhammadu rasulullah mais anw yɛrɛw ka laban ka gileki bɔ k'o kɛlɛ i bɛ yɔrɔ jumɛn na o bɛ yen a y'aw tulo ɲɛ kelen jɔ ala y'a bonya ni jogo min ye a bɛna bɛɛ mɛn k'a fɔ n'a jara ala ala ye kira bonya ni jogo minnu ye a kabara la ni jogo minnu ye a bɛna bɛɛ mɛn seli dama tɛ dɛ abada sun dama tɛ ayi misiri joli joli bɛ dugu kɔnɔ a ka ca misiriw ka ca n sisu awɔ nka a ye mun y'a ye a ma foyi wallahi a ma foyi ɲɛ an ye ala kabakoyara Muhammadu Mustafa jogo la k'a fɔ a bɛ jogo ba kan a ko Muhammadu i bɛ n'a ye wa i k'a dɔn fɛnɛ o bɛ n'a ye koyi i bɛ jogo min kan o bɛ n'a ye u ɲɛ b'a la ka ban ala kumakan de filɛ c'est-à-dire anw ma ni anw de ko ye sisan Muhammadu kun bɛ min kan i k'a dɔn an bɛ n'a ye wa an y'a ye mun kama ala y'a bɛɛ fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ k'a ban wallahi o kɔfɛ dun kira i kun bɛ min kan i taara ka nɔ minnu to an y'a ye
anyai wa andugura ananjuru mo andugura wallahi kira ala ko ka me jogo baka menni ni haye miti ke wati min ya so kira jiram ya so akira kira upana nga yana ka ke kira du ame kira jogo de kane les ala wasala anyo de fois ya nga jamana en kono jamana mo lu kira bela jele ka fara nyoka kira jogo yimmi ala ya ko ni jogo minu ala fle ka fo kabara lan jogo mi angele jele ka jango to ko mawi fu apese ka fo ka bawo ibse ka fitini ndoro ne fo nga mo lu kira bela jele ki jija ala ye kira ko ni jogo mi no de ko adabali bwana la ni jogo minu angan jija ango to ko mawi ngatalla angana beke kwa chekai angana beke ka nyeki kungoku angana beke kuna bitama bipamba anda lake akwa nga jumenta bla ayre tuko mi tuko ani sigi nyon chef mi tuko ani adama de un chef mi tuko ani kerete un chef mi tuko ani kafiru chef mi tuko afwa mangolu do foti sa yatalla mukama aw yuru ka jamana kan lafiya mukama kira ka mondu kele mimbi angolo atom se ka valoriser tuko mina no de bo se ka do ala tuko mina ni muye kemi na mala ka bangere ni so jake na ya tuko jira adama diuna lafi ya bina na papade aw yuru ka yatalla kira yani kira ka ta male salatu wassalam sali makanga wujera ka to do dala ko el amin makanga wujera ka to do dala ko muhammadu la muhammadu jume muhammadu ladiri ni asura make kira folo de ni asura ika muhammadu make kira folo kama ko ni asura adi badange sarala ni asura la ala ma ta kira oda makanga ojera wi jogo miya willa diriya ni kleniya mi muhammadu la no ye ka femme no mana ta kalfama ajombe fenu no njigi ya koro jogo mina ibada ma jogo mina ni ba soro jogo mina bidahi makanga uyode ya ko ni nga fedi ni makaka ma soro bo jogo felene fwana na ke do be misali ata ka famuya ko ni mi di muhammadu manai jani wardo ibi tabaje kala ibadam akan la diriya wara ko jugo fe ni do mba ko kumai ko ibina soro ni na do mi na ko nga warse gima iya tabaje ke mi na bitaw abi tode takana dima sadira tani warware ne kan minyo muhammadu eta mi de ode tai wai plus gatanga o ko fe du yana ka ke kire dun tuguni ayi ni ngali ke sayyidatul khadijatul kubra abi fura ma do mi na ka ni ngali ke bat aywa khadijatul kubra fulla kira ma wa so kira aso ala ma bla kira aywa o ya so la abi ko ma ni sege baka kira ma fe mara akanyele ma yakona la zena mi mumala no de jemi temele ani Khadija tutie no e commerce sirai fere sirai Khadija tu ya ye ka fo jemi mble ne ne ka fere la diri do dena ma do nyenga fere fere da ma to mi na nya so ko ay no mi nzoro nya bela jere da fani so ligile ay ne ka don mo fe ni de Khadija tu furu kama ko sarata ya fo ko dire Khadija tu ako sarata de ya fo Khadija tu amba Khadija tu ako iye kemi mbla kana ni marchandise yuka do ni kenye da dire ni ma to tikile de abada jugo mimbala jugo nyuma mbade bal eno fora jugo nyuma nyini mbawi ulu bin na saude wallahi ay to ni ba pe nyini nga Khadija tu furla kira manisi
kadiyatu ya nyini ka kira ke ate ni ni sira yi ni munye ni ajugo siliti sunte yite jakati abada kadiyatu fulla kira manna jugo ya jugo iligile la dire min temenani muhammadu ke dana min temenani kira ke ayaye ka fo ale bi min ni jogol sira la ayo dafale sura muhammadu la ka sura amake kira ambi sega ka sura sunde selite jekati baba ko amba kadiyatu fulla man mu ni na jugo o ko fe du mana min na ala bi na ke kira ni wayo digira ako kadiyatu ma bumu brifini na no de brifini bininga so ne bala bala ka yere jatigale du femi mala ka ke o mate o tuti dilika kala jatigara aywa kadiyatu ko muhammadu karasira ako karasira billahi muhammadu e matanaki abada ni ngara femi e la fere de do ay don bo yi ngasa nini ngara fremi e la ni heredi kana sirai kana jore kana tamakia wallahi e mamma jugu ya imama asili abada ima sinji fara ima sinji tike ima foi ke fona kara nyali sirai ala ni aso selite sunde igite adon go yinga la ilaha illallah sani la mi amako benila amma ko benila ika kira buyana ni jumeni yana ka kira e munno ala ye munyini ala aye muke mawye aye muke ali malibu ni nyoche ofo wallahi itna do rasulullah jugo hadijatu kuma kane fulani a chema ko imata na chi imasinji fara imabal mafa wallahi ma ko do nyona abala kan de fo che ka che lisi ni aso wate di bi ko na wayu baraka diga ka jibril na dia gele do abala ka yere akoy ma fo yi ka sala fo yi o so be ne fu chewi che minu njogo nyana che minu kile na ko ina ko nyana ana fara pipe ma fo yi yere ba do ka do ya soro kira ya madi mamaru made ya soro selima da masu mata mai ji mata ma ai da go kumati kwa ma fuiki amata na fuiki ai pale mo ya nyini kanya ai sin ya nyini kanya ya tabi tuwo siri dile ko fe iji dile ko fe jara dile ko fe esun dile ko fe e tay mi tuwo e mo so bi ka mu go ila yemunya e pale mo bi tuwo di bi de ko jumena e bulu ala seke emi yemunya e pale mo yi akode takau takira jugo de yemunya emi yesiri do bi yesundo e gido e jagato yelma ay munya kama mota ninga sigi ko fo e aku dongo ba sirakal wallahi ni jugote ala kaslamiyati atede ni jugote billahi ala kaslamiyati atede dove fora aw yesa Muhammad Mustafa la yo de fois ni exception ke ka jira wala Qur'an haya min ni mora ko fo yi o ya sora kira yi me yana ka ke kira yo de fo aw ye ka pas sirakal akira kira yi ala mundi amma aba ko nyegale jo Muhammad Mustafa kele kira ni ala ya bla kira o fesa ala yimunda aki ku yime mu wora ya aki ku na ka ko fo mo ye mu wora aiwa dore te de jugo mu wora kira mu dira kira makaki aiwa kilindo Kurane mu me be fengele ne dira kira mako ni de ichi ku ai don ba be yi waye ichi ku ye jumenye Muhammadu kira binu ndeme na no e nabi nyuma minu ni kira minu ndeme na e Muhammadu nye olu taraka jugo minu to lu e bara mi ke jugo golo
utaraka jogo nyuma ndigi munu tuy ikano lude uka jogo nyuma minu baka abise jogo mina ka dafa to wati Muhammadu Chikunde ni Qur'an khaye ko kira chikunye ko jogo nyuma minu mbi kano lude me ko jogo nyuma abise ka dafa but bara imbise jogo mina ka nyakudo ko kira chikunye Selital ala masilifo ama sungo ama keji ko ama jaka fo bal ayni kelen durane fo ayni kelen durane fo Muhammadu ne ecci jogo nyuma minum be kanu do jogo nyuma minum be kanu do ko bi jogo para mina bi se jogo mina ka sabatu go no da bi se ka nyaw go jogo mina le ci wote kam kola ne kira ci ko kira jogo aw ni de ka nga jumenge ni kira ci gungera jugoy aw ni ne ka nga ante seri jumela bi aw ka nga sira jumen tama bi aw ka nga wuli ka jumen nyini bi afo jugote na nyina no kwa mina buzoro tomu mbe no yeseli ni suni higini jagay nono ndira made ko nono mbe iteme jugo sikanya jugo mi apela kile sali seli dira mate de sun dira ma dira ma jara dira ma nono mbe anteme de jugo minum be anaka andeme an jugo sikanya jugo mina ka fara jume nga ka sorangele do ka nyele di alam ke jugo nyuma bana mananga seli jo anga sun anga higi anga jaka nasikera diga kala sundo ka sura panakila jaga bo ka sura sebi do hiji ka sura asebi abana nunu ndira maka fara jugo de ko vi on don ba upulo bi Haidara dinga mangana bala ka mi bo don ba upulo bana ini ala ka Qur'ane mu mebe ci ko fu ikira la ni ndrote jugo doro jugo kele ndrote aci fu o de fora ye kwa ko de fo ka fi ala ya wode do Jibril da na fo Muhammadu ye ko ci ku ko ikila fona kera kana jogo mo ndebe jogo sira amin otumana aba aw ko nyekele jo kira jogo ye mi amina do akonna la na jara alay ato amina do akonna la sadi fota bandi na afa kala wa yamba Khadija tu nyinga kira furum to samba Aisha ta ngal kala waya ni ngamba Aisha ta ko yelma ike ko yelma jugo ko yitme ni ngal biket de law ni ngal tige ko ceka de legi do tay ni ngal tige fiyo ko ceka de la mugo je juli e che bara kan juli seri ni ngal tige ni ngal tige ko yela ni wona sungela tiwa ni ngal go ni ngal kunde abada so be nyini ngana do fa nga wiru ba do sunye ku sele be nyini ngana do fa nga wiru ba do billahi ukasili ndipo karela ka denenzoro no de ala tipo msiri kono msiri taso abada yangwa ka fenyewi mukama ibi kata sele ni minyi okila abada ibi ka ala kila to ko koli minge no de ko aina silima ala kele Muhammadu akakide otumana emmi mbala ko fo ni ko sabati le du dakoro nga sabati ndi dusu ko na kama ikase di depuis de miziki kono ko so ma bona eti ta ko mama ala kele ko Muhammadu akakide eti ta no yo awo ebi ta le jume misiri ndo jora nga yoro la misiri do jora nga yoro la ala ko mo ka sen ni ngono nyere be ngiro kata ni almami aketi ko mina nyere ba ke nako assalamu alaikum ya bi salamu bla no feti mana mi wuli mi eta yodi wal ma eta mi ta ke mani bi unyena mu ko ka do ko mi mawla dige koy mi sel lawla dige ngani ta ke bay ni jumeyi ngani am mi mbila ngati joni babu konnala amido anga Aisha amba Aisha taka makana amba Aisha ta ukile kayi dinga ko yelma ko kila jogo ko jumeyi ako kila Muhammad Mustafa ne ke ko a jogo ko Qur'an ko
ko Muhammadu jogo ku ye Qur'an o kore afora ko fe on fe kay Muhammadu ku mo ke afora ko fe on fe mai Muhammadu ya fodo o tuma na ko ni ye Qur'an e doro ine ke jogo amba ya ta ala ka jeba o ko fe dum Qur'an tafsir wero fe no na ni ayetuguni ni kuma kele noka ka foko doni ma wero na na nyininga ko ay amba Aisha ta ko yelma ko ite jogo ko e jumeni ako ko fenda mi Qur'an ko nala fenda c'est-à-dire Qur'an fenda ko lo be no suratul mu'minina ko ayatan folo ko o konnala ko e ka do ko ni ale o ayatan folo en konna faranyo ka ko c'est-à-dire ayatan folo en mona faranyo ka mi bo kono ko o de ba le hakili ake di goda kira di goda ama foko hayatan inde ako ko hayatan folo en konnala ka foko folo en do flana en do sabana de do amo fo ako ko ni hayatan folo en konnala da Qur'ana suratul mu'minina suratul mu'min ko aw konnala ko ka do ko abe ni hayatan folo la ko o de ba le akli diga te di goda wala anya kanu ni kira jugoy ni kira bangali ambo hukumu min konnala ani amba jugo min nyefol la jonye ambo hukumu min konnala aya kanu amba shataka ni kuma kainda suratul qur'an konnala Allah je ni awklu garje kera min ko da awklu ka najara alay ka bo ala ka gere ko keni yorona insha Allah Badra, au nom d'Allah le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Ayon sidi ni Allah subhanahu wa ta'ala to barka mai sai mbela jele bi sigi masamin tala wala ayon sidi ni ato barka mai Allah al wahidul qahhar dafa sidi an sidi na to barka angara mo sidi ko fe ni kira to barka mai temenani Aïcha que Dieu l'agrée a dit. Angara mo yitli bat. Ebi kisen ne ma chama ni dambe on la soirée mai folo yali katui. Wallik. Paix et salut sur Mohamed notre prophète et toute sa famille. Ko ala kan ne ma ke an gondi ka no Muhammadu alayhi salatu wassalam. Sari ani asudi ga sanu mo mbela jidi. Ko ala kan ne ma ko ka san wani bise ka tebenai. Aïcha que Dieu l'agrée a dit. Ko Aïcha ta no e atobra kira alayhi salatu wassalam pour musui. Ko ala ka jeba ma ko ako. La moralité du prophète paix et salut sur lui repose sur les 10 premiers versets de la sourate Mouminin. Ko eka do ka fo ko kira jogo comment dire kira jogo ko abela jide farale nyonga ina fo mbora ka fo ay jogo mina ko suratul mu'min ko ni o konna le aya tangolo ko kira jogo la le do konna la o ba le akli tige kira jogo c'est-à-dire kira jogo bo de konna la Bienheureux sont certes les croyants. Ko eka do ko mu'mini wa o kira ni Europa tigi ni wuli bale de mu'mini wa o kira ni Europa tigi aw minun dara alala igata la ka kira ko kira no ko aw kira ni Europa tigi aw kira ni Europa tigi kiyana tigi ngonna la ani lahara Allahu kiyana tigi tay jumeni wallahi ni mami yere di alama asabe yere la ki yere di alama wuli bal ibi ken Europa tigi kiyana tigi ngonna ni jumeni ala bi so e bi bo c'est-à-dire dans un cola yuru ko yemi ala bi so e bi bo la pe wallahi ade go tuwe ka kwani ka sare bi mi yere nyini ta so ka du e bi mi nyini ka du o ti bulo yere nga e bi ke horo e yere ka aso doro me keleti o ko la fia bela jile bi ka pastabla ma ka juruti la imam ma dem so nyini imam ma ka fe jouer e bi ke hereti ki yena yalla ko joko mu'mini mu'mini aw kala di Europa tiki sika kuita ensuite
ceux qui sont humbles dans leur salat. Ko mu'minin minnu ni u majigile do ka seli kɔnɔna la n'o de u yɛrɛ dɔgɔyalen do Ala bolo u kɛn bɛ k'u yɛrɛ dɔgɔya Ala ye u ka seli kɔnɔna la. U ka seli kɔnɔna la i k'a dɔn o ɲɛ tɛ foyi la fo n'a kɛra dalimama yɛrɛ dama ye. N'u jɔra ka ban n'u ko Alahu Akbar a banna pewu. Olu ni muso tɛ kun u ni den tɛ kun u ni teri tɛ tuguni u ni jɔn do u ni dalimama kelen dɔrɔn min y'u da n'u ko. Ko olu de kɛra nin yɔrɔbatigiw ye minnu ma jigin o kasi minnu y'u yɛrɛ dɔgɔya seli kɔnɔna la ka Ala bonya seli kɔnɔna la u tilalen kɔ seli la u ma sɔn fiyewu ka taa don Ala ko ta la kuma in mago bɛ ne la olu de kɛra nin yɔrɔbatigi ensuite Ils se détournent des fidélités. Ko ani mumini minnu n'u y'u kɔ don manamanakan fɔ la wulibali ye dɛ manamanakan bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ la u tɛ yen ayi u tɛ yen dɛ n'u y'a ɲagami fo u bɛ dɔw kɔrɔfɔli daminɛ dɔrɔn u b'a sɔrɔ ale de olu de ko dɔn dɛ n'u ye tɔgɔ ta dɔrɔn ko karisa bɛ ta a ye nin ko in kɛ tan a ye nin ko in kɛ tan i b'a sɔrɔ mumini bɛ se k'i jɔ de kɛ ka bɔ yen. Barisabula a b'a dɔn mo min bɛ o maanifin kɔrɔfɔli ko kelen mo min b'a la ɲininkali min b'a la e min y'i jɔ k'a lamɛn a ka don i tulo kɔnɔna la k'a sɔrɔ i se b'a la bilahi o ɲininkali lahara tɛ a la. Silamɛ o ka diinɛ kabako don dɛ. Wallahi maa min b'i jɔ ka maanifin kɔrɔfɔ kan mɛn walima kuma jugu min bɛ fɔ adamaden k'a kɔfɛ k'a dabɔ kama ka t'i jɔ k'o lamɛn. E ka to i yɛrɛ sagoya la n'o de se b'i ye i bɛ se ka taa n'i yɛrɛ ye nka i ma taa fo k'i jɔ k'a lamɛn wallahi ni Ala y'olu tɛ ka taa lahara don i ɲɛna i b'a dɔn k'a fɔ wuli b'a dɔn dɛ kuma mago bɛ jumɛn na mumini minnu n'u y'u kɔ dɔn manamanakan fɔ la maanifinw bɛ kɔrɔfɔ yɔrɔ yɔrɔ la u tɛ yen ni musow y'u ka kɔrɔfɔli daminɛ ni cɛw y'u ka kɔrɔfɔli daminɛ u tɛ yen ayi. Olu y'u kɔ don ka bɔ a bɛɛ la ani batalakan minnu bɛ fɔ nɛnijugu manamanakan fɔ jelenw fɛ ani ka fara hali maakɔrɔbaw kan nɛni suguya o suguya ko muminunw y'u kɔ don ka bɔ o la mumini minnu y'u kɔ don ka bɔ o la olu de kɛra yɔrɔbati i ka t'a la a mana kɛ manamanakan fɛn o fɛn minnu y'u kɔ don ka bɔ maa o maa y'i sen bɔ manamanakan na i bɛ kɛ maa ye. Nka maa o maa n'i bonyana cogo o cogo la n'i kɛra manamanakan fɔla ye maanifinw tɛ k'i fɛ o tɛ da i la ayi o kama manamanakan ma ɲi dɛ a ma ɲi aw jija nin na a kana kɛ maa kɔrɔfɔla ye a kana maa si kɔrɔfɔ a kɔfɛ a ma ɲi c'est toi a kana jɔ yɔrɔ si la maanifinw b'a la ka nɛni yɔrɔ min na walima maanifinw b'a la ka dɔgɔ yɔrɔ min na ka se to aw ye ka taa aw jɔ aw tulo k'o lamɛn a kana sɔn o ma nɛni jugu bɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ la a yɔrɔ ma diɲɛ ka bɔ yen ni Ala de kumakan ye kuranɛ kɔnɔna la ni Ala de kumakan ye ko minnu de ye maa ye maa minnu y'u kɔ don ka bɔ batarakan fɔ bi fɔ yɔrɔ yɔrɔ la u y'u kɔ don ka bɔ yen sɛbɛkan di yɔrɔ yɔrɔ la o tɛ yen ensuite Ils s'acquittent de la zakat. Ko ani mumini minnu ni o kɛra diɲɛ ka bɔbaw ye mumini minnu kɛra niyɔrɔbatigi ye mumini minnu kɛra diɲɛ ka bɔlaw ye u ye fɛn min sɔrɔ n'a jɛra kan ka bɔ cogo min na o y'a bɔ ten a ma kɛ fiyewu k'a fɔ nin ye n tɛnɛmuso den nin ye n bɛnkɛ den a ma bɔ ten a ma bɔ fiyewu k'a fɔ a ye taa ni nin wari hakɛ in ye misiri la k'a bɛɛ kɛ 200 ye k'a di maaw ma olu ko ten olu ko ten abada jaga bɔra jumɛnw ko don Ala ye se kɛ maa minnu ye silamɛ minnu ye n'u y'u ka jaga di a di cogo la n'o de ye ka hinɛ u silamɛ ɲɔgɔn dɛsɛbaatɔw la olu de ko don olu de ko don Ala ko k'olu de kɛra niyɔrɔbatigiw ye minnu ɲinɛ Ala ka jɔnw na n'u ka jaga ye ensuite Et qui préservent leur sexe de tout rapport. Ko ani maa minnu n'u y'u ɲɛmana tanga ka bɔ jɛnɛya mɔdɛli bɛɛ ma wulibali ye dɛ ko muminun de kɛra niyɔrɔbatigi ye mumini minnu ni u y'u ɲɛmana tanga ka bɔ jɛnɛya mɔdɛli bɛɛ lajɛlen ma an ti jɔya fɔlɔ an karamɔgɔ an ka taa ɲɛfɛ b'a dɔn nin définition bɛna ɲɛfɛ o an bɛ Seydul Kaliki ka bangeli hukumu kɔnɔna la an bɛna jɔ a kan a jogo de don an b'a kɔnɔna na a y'aw tulo ɲɛ kɛlɛ jɔ ka ɲɛ muminun de kɛra maa ye maa minnu y'u ɲɛmana tanga ka bɔ jɛnɛya mɔdɛli bɛɛ ma
Ensuite. Si ce n'est qu'avec leurs épouses ou leurs esclaves qu'ils possèdent, car là vraiment on ne peut les blâmer. Ko mominu de kera mawe maminu nu uyu nyamana tanga kabo jenema. Fona kera ufurumsu. Fona kera ufurumsu yi ala exception. Ko fona kera ufurumsu yi. Minu ndara ala ka siraka. Minu ndiru mas sharia ka hukumu konnala. Na daga mbuye na bifu ma ufurumsu. Ko fona kera ulu damando yi. Ala de kuma kai fona kera ulu doro yi. Ngara mo koy tay ñex ka fuku fona kera ulu dam ako ko fe dum ako fona kera tugoni dombe no mbe sabla folo la ni aya no mbe dige wati ni na ubi baraka ni wati wi doni mbo ka ko mu konnala mu kama nyofo ko bi jongo kumbe folo la kira alayhi salatu wasalam aklela ni jo minu mino bi ka sagoyala ko ani ka jonso minu be no bi ka mara konnala wi ka do ko lu fele daka mbi qur'an de ko ngam ko be aka tume fami ani asoro jongo wati bi gatala ni asoro jongo wati ndo fo ko da toroba de ika jonso minu be ko ala yo lu fele daka iye ifrumso ani ka jonso ako ko par exemple la olu ko ni ko jigena foyila e ka gero. Ensuite alors ceux qui cherchent au-delà de ces limites sont des transgresseurs. Ko ika do ko mamino ni awe nyini ni ken nduguma sa ko awde kala danza ko kala wede wallahi ifrum sote ay wande jongo wati kumbe ika jom sote e ka labatu ko ni katangile de ke tuguni o kofe ko ika do ki kala danza ko kala de wallahi sika fo ita la yidda sa ni ala kuma kayo tuma ngana nyini ni ke ala ko fe ngana nyini ni ke wo amido haramu ko na wallahi ala ko ni mamin duna haramu ko na la ku kala danza ko kala haramu yi jume nyeki muso fi bolo kata ida wala muso wala ko wallahi ana solo ni kuma inja no so Veille à la sauvegarde des dépôts confiés à eux et honore leurs engagements. Abi mangada ko ani maminunza ni feminu kalifama feminu ni o sadiri ubi comment dire o nyebi nyene maya feminu no kalifala umma no o debi comment dire mani bi nga femimbe ubolo o jambi ana fuka tasi sadiri o jambi kalifama feminu no dro kuma mo be mina feminu ndira umma o jambe ko mbogo we dana minda oka o jambe o la dana ma tie ubolo fiu uma bo ara ma di unjigi ko rafio no de uma dana ki oni mani ko ni nyon abada qur'ana ya moko bendela dana min dara o ka usona ka jo dana place korla la ko nunu nde karan ni oro batiku ala nga dana juljul dare ka no ma de soray o juljul kara dakara kara mo ko juljul la dakara almami juljul la ta foni ni ndini mi ko ma o soro juljul ye itiga ki jande ko mo ma fenzura akata jajugo yi moko bitana yala janga islamiyya moko bitana yala wallahi o dana du kiyena o ati dena fache ati fana dete ati musona kete aywa agilara nani bena ta misiri fale do de ni mbena ta misiri fale do ngata yake na piu otuma mimi wajibi yani ne auka ote ambe wule kanjo kila mbangele manga yiji sigile ambe la kile ka wule kanjo Nasa Abangena Mamadu Bangenasa Abangena Mamadu Bangena Akira Foro Bangene Here Nukono Wara Obeya Dabo Kira Bangenasa Abangena Mamadu Bangenasa Abangena Mamadu Bangenasa Abangena Akira Bangenasa Abangena Mamadu Bangenasa
bangena. Alhamdulillah mbade wa ambe duman tigawla ni yoro ina ka dawati ira koroni kan ka dilala fe ni dakuruyan flami la sera ala ka ke an nafalanye nin tuye kitakaw ka mauludo samba flantan woro Desambre kalo ye Badra ali Ousmane Haidara ale tara o min yinamaya samarata ala ko yira anna ko yanga bonya niye na ala kirabba era horomaye ni mauludu kala horomaye akambe jiya wati wara wa shukran lakum fi amanillah.